musow bɛ baaramisɛnnin caman de kɛ Mali kɔnɔna la walasa u bɛ se k'u musakaw an'u dahirimɛw sɔrɔ. Madame Jara Umu Jara ale y'o muso dɔ ye. O de kosɔn bi VOA Banbara wulila ka se a ma a ka cakɛyɔrɔ la walasa an ka se k'a dɔn a ka baara bɛ tali kɛ min kan i n'a fɔ muso caman minnu cɛsirilen don Mali jamana kɔnɔ. An y'a sɔrɔ a ka gada la a bolo ganinba don kinibarama ani nabarama kunna. Bon ne bɛ tobili baara de kɛ dumuni feere bon n tun bɛ yaala ka feere de kɛ bon n bɔr'o la kana me burucɛti ni fɛnw feere n t'o la kana najɛ bon ala ye a diya n bolo dɔɔni bon mécanicien de bɛ sanni kɛ ne bolo ka caya ani ni minnu bɔra kariw kɔnɔ ka na dɔw bɛ sanni kɛ ni minnu na mobili dilan fɛnɛ olu bɛ sanni kɛ. Waati in na da dumuni fɛnw sɔngɔw o yɛlɛnnen don Mali kɔnɔ i n'a fɔ a yɛlɛnnen don diɲɛ fan caman fɛ cogo min na nka Madame Jara Umu Jara o tɛ ale ka tobili bali. Bon gɛlɛya in yɔrɔ min o ye fɔ n'a kɛra ni balo da gɛlɛyara y'a ni balo da gɛlɛyara an bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ o yɔrɔ la ani nafɛnw n'olu gɛlɛyara ma gɛlɛyaba sɔrɔ la mais ni dɛmɛbaga bila a ka fisa. Hali ni ka sɔrɔ baara in ka gɛlɛ a kanu b'a la bawo mɔgɔ mana san 15 sɔrɔ baara o baara la o ɲɛdɔn b'i la. Madame Jara Umu Jara baara in kanu bɛ ne na parce que ne ka baara don san 15 y'o sɔrɔ baara o baara la yɔrɔ kanu ne don n bɛ ka sotigi dɛmɛ dɔɔni n bɛ denmisɛnninw musakaw b'a la ni n yɛrɛ musakaw b'a la bon ne kɔni b'a fɔ n balimamuso ɲɛna nafa tɛ sigi la n'a ma i bɛ dɔ kɛ ɲɔgɔn nafaba de b'a la parce que a mana kɛ cogo cogo i b'i cɛ dɛmɛ i b'i denw n'u tɛ foyi nege minɛ n'a t'i bolo bon n'i dun sigilen don ten tɔ kuma bɛɛ i n'i cɛ bɛ to mankan na bon nin ja n'i yɛrɛ bɛ se dɔ la ka ban hali ni ma cɛ ta jate parce que i bɛ se dɔ la ka ban bɛɛ ka wuli ka dɔ k'i yɛrɛ o de ɲɔgɔn tɛ. I den dɔ ye baara in kanu ka k'i nɔfɛ wa? A kanu bɛ ne ka musoman mais ale ye école ne a bɛ to ka n dɛmɛ parce que baarakɛla tɛ n bolo sisan nɔ ale bɛ to ka n'a bɔra école la dɔrɔn a bɛ na moto taxi na ka na n dɛmɛ dɔrɔn école taga wagati bɛ se dɔrɔn n bɛ moto taxi sɔngɔ na a bɛ boli ka taa. Aminata Jara ni dɔw k'a ma ko Mijo ale ye Umu Jara denmuso ye lakɔliden don nka o n'a ta o ta a b'a ba kɛrɛfɛ walasa ka se k'a ka senkɔrɔ cimisɛnninw kɛ tobilikɛyɔrɔ la. Ne ba de Umu ye jɔnni ka to kɛrɛfɛ boliboli la n bɛ n'a dɛmɛ n bɛ to k'a dɛmɛ tobili ni baara bɛɛ la jɔnni ka to bɔrɔn fɛ kulɛnɛ la ye parce que n b'a dɔn a bɛ ka baara kɛ anw de kama. Usman Kone ye client de ye min ko Umu Jara ka dumuni ka d'a ye kosɛbɛ. Ouais, Umu ka kini kɔni tiɲɛna vraiment ka di. A ka di et puis fana ne b'a sanni k'a bolo a bɛ san 2 bɔ. Wa ne kelen tɛ fana ne ni n ka baara yɔrɔ mɔgɔw an bɛɛ bɛ sanni k'a bolo. A kini ka di. Surtout a ka tigɛdɛgɛ na o kɔni o y'an ka ta ye. Mali musow cɛsirilenba don dɔ kɛ la o de y'a to Madame Jara Umu Jara ye tobili kanu. VOA Banbara tɔgɔ la Mariam Traoré.